سورة الروم. سورة الروم آية بسبع شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye kari suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro saharu jumada al-ula minye hijra sankalo duruna bisunye otani duruna miladi nasaro ka jate ba fulani mugani nani sankalo tani kelena bisunye otani wolon fulani ambe dawda bugu masjid rajab ngambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآتي جال قرب حقه والمسكين وابن السبيل إلى آخر الآيات. يقول تعالى آمرا بإيتاء جال قرب حقه. ألا يفو مسامين كرتا لندو na be ñamari ke kanka balima suru hakke duma ay min al birri wasilati ñuma yala ani sinji tugu manay kanka ñuma min ke balima suru alay ñamari ka kaye ika sinji tugu ina ce. Abdurrahman Sadiko ay fa'atil qariba minka la hasbi قربه وحاجته. درمان سادكو أكتا وسيركونو أكو مغمين كسرو إلى إكبر مسرو أسو ni akabali masrunya hake kati mana ka haju hake mana ka hake dama ala hasabi qurbihi wa hajatihi حقه الذي أوجبه الشارع أو حد عليه من نفقته. أقوم من كسر إلى ني حكم مني أني حاجو حكم من بالا أكا حكم دام أكا حكم من إسلام سرايا واجب يا إيكا وبي أكا حكم من إسلام سرايا لسو كوي كان نفقتني منك كان نفقتني منوني من نفقة الواجبات نفقتي منوني واجبية وصدقتي ani
ikanka sadaqati munun dama wal hadiya ani kanka kado munun dama wal birri ani nyumaya wassalam ani nyugonfo wal ikram ani bonya min kaka ko kaye wal afu an jallatihi ani naye kataw ko munun ke ki segere ikaya fa ama ola wal musahamati an hafawatihi ani awa katwa abake ka ko munun kila ko munun manka kan noya kayma o yorola kaya fa kama o yorola man abdurrahman sadi ko nimbede be bal masruka hakke dilila bal masruka suri mani chogoy aywa ubu nyuma yaku ye nuka suru nyali hakke de katima nuka haje hakke haju hakke silama sare mi wajibika ani ayilla suka ki bilala o kan bal masruka nafaqatu dobe bal masru dobe uluka nafaqati ka wajibiye akoy ka jono ko hakke duma bal masru munun kan nafaqati keri ka wajibi de o ka hakke duma o wajibila bal masru dobe fana akan nafaqati ki ka wajibiye meibe nyuman kae ka toka sarakatu dama ube ka kado dama har ni se tigide pour sunji tuguina chebe se ka toka kado dama ani nyuma yaw ani folin ani bonyaw ani akakato uko ani aye ko munun kuila munun manka ika ya fama ola ni bebe bal masru hakke de la yaro tide nyere de la ko fo abu daw bima taul akon ni be nyuma yaka damina munun ka nafaqatini ka demba ya damina wala summa al aqrabu fal aqrab o ko fe mo ka surima balimo ka surima kata chogo mi nyuma yaka ta o chogo de la ini mimbe bakre fakele oni ini mimbe fakelo o hakete kelenye ini mim fana be fala ani ini mi aw fa fulaw de do wote hakke kelenye donc bon abdurrahman sadi fule ko de fuye mogo ka gerima chogo mu ka suruma kata chogo mi nyuma ya kata o chogo de la nyuma ya kata o chogo de la akana ke ba ke kanyuman ke fendo ye balima suru do ye afo aw mo ke wude do ube aw fa wude do i balima do be bakelen fakele o hakke madama ote nyuma ya we ote balima suru ka hakke madama ebe minke wala imma iba ke kam minke yoro jayinye yere jira ube togonyini sino min wajibiri ka folo ini min kasu nu ota borala surunyali la gereyali ni suma surunyali ini min fana kasuru iko fana ke kata bali masuru hakke bedi kata ni chogodala ota bali misigino ne fanta fana tabe nawo ibe se ko lu fana take men nan ko sinji tugude o yede al aqrabu fal aqrab uluka gerema kata chogo min ka sinji tuguni o hakke donc nambora o yoro la ko wal miskina awa miskina fana ka hakke duma huwa alladhi la shay'a lahu yunfa'u alayhi miskina jonye bun kasiri ya tawsiranye ako alayya mugode mugomini foita bolona ba yere nafaqati nay aw lahu shay'un la yaqumu bi kifayatihi me doba bolo ube doba bolo de me ota awasota kan nafaqati na ka musaqabu ninde to miskine foita bolo ube femba bolo me memba bolo atabo ayen nunun fana ka hakke dum mani ruwali be awye وابن السبيل أن يسرد وهو المسافر المحتاج إلى نفقة وما يحتاج إليه في سفره وابن السبيل ويتامدين تامدين مني أحتاجلين دو كتان نفقة ما وبي أحتاجلين دو كتان نفل من نفل من نابا يرد منا كتاملا أيولو فنك حكي دوما ni sebe yurwali be tama dendo ye hatagilemba akademeni nafaqata kan nafaqati desra aka hakke dama ka deme ube akatama kununa na desra hatagilembe na folola mimbe se kala se aka se yoroma ibademe aka hakke bi kan ni sebe ye aka hakke dama zalika khairul lil ladina yuriduna wajha allah awa ala kununu fule nunun de heray mugoma mugomunun be ala jati nyini nube ala kanye daun lajali nyini
yuriduna wajha labun kasir ko cogode ay nadiru ilayhi yawm alqiyamati mo munum ba fe ka ala nyaw laje ikala nyaw yel yawm alqiyamati do ay nimbaraw ye hera de mo munum ba fe ka ala nyaw laje qiyama keneka wa huwa alqayatul quswa ode ye yawa hera dambe ye ode ika ala yere nyaw laje kuye yawmal qiyamah do hera dambe ye ode awa mogo minu ni mogo ba fe e yere ka lajeli ke kata ala yere ma nunun kede bali masuru ka hakke duma ika sira don ka hakke duma ika ewa bali masuru ka hakke duma fantan ka hakke duma sira don ka hakke duma nunu ye hera ye mogo min ba fe ka ala nyewu laje qiyamah wa ulaika humul muflihun awa nunun tigla mogo de ganye bagaw ye fana yoro juma ay fi dunya wal akhirati mogo munun be nimbara ke ala ye nyamarali ke nimbara mununye mogo munun be nunun ke nunun tigla mogo de mogo ye mogo munun nuba min nyine jiya kono ala ba ku ye ube sira min ala bu kisama ube min nyine lagara ala ba ku ye ube sira min lagara ala bu kisama ode fala hay ni mbaraw kele ni mo min nyuke pour ka alal laje ni ba fe ka alal laje la gari kan nunke afo chogo dola fana iki dusukun kalashi kanunun ke alay nunu nye here ye mo min ye ni ye nunun ke ni alay ku dusukun kalashi nunun ke le here dusukun kalashi baka made ni eye balima suru sinji tugunyi kanyuma yake balima suru ko hakke duma ala kama ni dusukun kalashi hera do yima ni eye fantanso ala kama ni dusun kalashin wayima herai sirade ne ya hakke dama ni dusun kalashin wayima herai ewa oye fala hasruli bolo fana jani lagara summa qalu ko fi alako wama ataytum min riba liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda allah wama ataytum min riba ay man ata atiyatan yuridu an yuradda alayhi an-nas aksara mimma ahada lahum fa haja la sawaba lahum inda Allah ni ayalla nyine munyi o ma ataytu min riba mogo min fana ni eye mogo sode pour ika fendi e ma femmin kacha e ka e wadin tai eye mogo so ka fendo takadi mogo ma e ba fe aka fendo de dima min kacha e tai fala yarbu inda Allah awa hari ni o kera ye jiya kono yo soro jidili tiye ala fede mana sarati ye ala fe lagara sarati ye ala fe lagara sonun ko ngati keda to mande antaru bambanan kan ba fo chokomi kolola mogo ba ke mogo min kan mecce minye ebe sheka masala minun be karafe unu fe undila so karafe u folola ebe karafe do dila ibe ta di doma pour aka fendima min kacca ka karafe songoy delili modeli sugu do dedo ube ebe sisa ebe samara udila ibe ta di doma karasanna na nin samara dima me ikalla nyini yede aka fendima min kacca samara songoy hari sa folo ube bashe mununke mogoye ulu tumbu ke ni sinju tugni balima yade Messi samfana base chaman be ni tara burusula nafulu tigi setigi dobe ta saga jigisa kana dima ka soro fantan kulen kule malla nyine munye ika do dama min kacha ka saga sugwe aka saga songwe sino mogo minye fantan kata burusula ko ebe base soro mogo bolo ko ewa aye saga fagaye ube aye ba kroni fagaye a uka dogode menina politiki tara sisa dobe ta misita kana dobe ta sagata kana dama ninyika base dobe ta bata kana dama ninyika base akelen kele kala nyine munye aka fendi alema min kacha ale mindi awa ala ko ni mugo minye ninke mana jinya kiru la fenti la de ama haramu ya de mesarati la gara pasigala kama kote ima ke ala kama de o bara sugu munun fule o la da sugu munun fule mugo chela silamiya sariya mu haramu me sarati yalla gara baraji tula umake ala kama karasanna nan logo de dima ika logo fule karasanna na ji de dima ika ji fule
karasanna nan nin samara dima karasanna nan nin dina bo me kala nyini yeda kado dima min kacha e ka dintaye la nyini ode bo na tigi sarajiya kuna ye fendi ma min kacha itaye o fule ama haramu ya ikake misarati e lagara de barajiti e lagara barajitala wodi ato bunka sidu koya ako mani ata atiyatan ako ni mo minye di fendo di yuridu anya rudda alayhi nasu eba fe mo ka sagima aksara mimma ahda lahum eba fo ye min di mo ma ka fendi ma min kacha e dintai fa haja la sawaba lahu indallahi nintigla mo sarati ya lafe bi haja fassarahu khairu wahid bun kasiri ko nin tawsir min fulane nye ako tawsir kelaw yenne aya tawsir nin de la hari mo kelente wa haja sheniu awa bun kasiri ko nin ke wale min fulane nye mubahu adagalendo silamiya sariala wa in kana la sawaba fi harin na yasru barajitala silamiya sariala dagara me barajitara lagara إلا أنه قد نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قاستا ما على يتشيدن كريكريا كتشيدن باليني نتشيدن كنا نينكي عليك كنا فنتا كادي مغوما بورون أكا الله نيني كفندا من كتشا دينتاي على يوهرم يتشيدن بلو وستدل بقوله ويو دليلك على كما جمعي ويو دليلك على كما ولا تمنن تستكسروا ala ko cide mo e kana fonnan shiriya kede ni be chaya nyinini ke e kana fonnan shiriya ke ni be chaya nyinini ke mana ka fendi mo ma pura ka afana ka fendi ma min ka citai e kano ke ay la tuutile ata turidu aksara minhu e kana di fendi mo ma ni be fenyina tigi fe min ka tay ka dinta e kano ke donc ni haramu yara cide mbolo mais mogo to adagara ye me baraji ti alafe bon ona tabe mogo ko almuruwa hadamade ya jogo nyuma na ka jogo nyuma yere ka to e ode kan almaru hadamaya ke ewa jogo nyuma na ke jogo nyuma ika to ode kan ode ya to folo munu ewa nyenya nyama kala uye udude kachakake sino mogo to ulutunto ote nyama kala ude tunkachakake min taye ewa samara dilade ninin taye karafe dilade min taye kata logo de nyini kadama min taye kata jide takadima ulude tumbake ode yate maralikelau ani ewa muri bonda utuntoke kachaya ode yatu kwa dagarade me ote tawsirin kwa dagara me barajitiye me kuma wala kwa dagara me hadamaden jogo nyuma dafale ani ateta ikato de kanyi almaruwa ikato ode kanyi me ama haramu ya mugoto buruma haramu ya rachide mbolo imbara min fuleni ni wa qala ibn abbas ko iribani ibn abbas ko iriba uye iriba fulade iriba ye chogo ya fulade fa iriba la yashuhu ako iriba dobe wote saha yani iriba albay wa iriba la basa ako la basa bi ako iriba dobe wote saha oye sanni fere ka iriba oye iriba haramu yalenye o iriba te saha wa iriba la basa bihi ako me iriba dobe bashi tola wa huwa hadiyatu rajulin yuridu fadlaha wa adiafaha ko oyeche eka soni doke ni ba fi fenka dima min kausa itae ube ita ka dubule eye mindi aka dubule ka dima akon ninya iriba minye bashite ni iribala summa tala hajila aya وكفي ابن عباس ان آية كلا وما أتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله naw be dili minke ka fenta kadi mugoma pour aka fendima min kacha itaye ewa saratiye alafe brajitiye alafe donc nin ka famu ko sobe la daw do tumbe mugoni nyogon ci ma haramu yade mu haramu yalente me baraji de tiye alafe parce que make alaka ma foye e ya ke ikam min soro na atigiye fendima min kacha itaye afule na ye min dama na yo nyogona de sagi ma fule e ye min dama a mi sara yera ma fondi ma ede perdila
baraji koni ti lahara me jiya ma haramu ya bolo me haramu ya raciden drombolo kere kere bolika mugo to ama haramu ya me hadamade ya dafale ni yere koloshi ni mugo me nya to e ode kanyi min ni min nya ka ma harami me baraji ti lahara wadi ata ko wa inna ma sawabu inda Allah fi zakati baraji be minna ni yen nafulo min bo puro ki yere seneya naye pura ka junubu boyla ka kima sarakata ke kima baraji ki yere seneya naye baraji bodela wadi ata ko o ma ataytum min zakati bo ni mugo min yen nafulo de bo nafulo min yen sarakati nafulo mbo kunye munye ki yere seneya ka bo junubuma ki yere seneya ka bo junubuma ube ni mugo min yen sarakati bo azakat abese ka fo sarakati maya abese ka abdurrahman sadi ba fo chogomi ni yen na folo di puru ki yere seneya kabo junubu ma ka ki masarakati turiduna wajha allah na wuye sarakati mimbo ayen na folo mimbo aba fe ka yere seneya ni minye nabe alaka nyew nyini na ya ba ala jati nyini na fa ulaika hum almudifuna nunun tigla mode kasara be jidu ya lagara min mbora ala nyinini kama akera farda jakaye i dusun kalashi kabo akeran ewa sarakati sempulu nafila baraji nyini sarakati ibe nafulu min koni bodoro kinni seneya naye kabo junubunya ani bagyola kake ala kama ka baraji nyini naye lagara ode baraji be jiri lagara sarabi ode lawde baraji be jiri lagara ay alladhina yudaifu Allahu lahum sawaba wal jaza ulude ye mogoye mudefuna kore munye ulude ye mogomi ni ala be sara ani baraji na ba jidi kaduma Allah gara munun tabe ke ala kama sarakati bo ala kama nunun de ka baraji be jidi nyei ni ndima ala kama de nimbe baraji ni ala fe ma nyini efe e kan ne sara baraji bo ode la jidi le bo de la yomul kamado kama jafi shehi kome nana na hadisa sahalen kono ciden ko man ma tasaddaqa ahadu bi idli tamrati min kasbi tayyib ciden ko mo shi tamaru kelen hake mo shi te tamaru kelen hake bo tamaru kise kelen hake saragati mo shi ta bo ni iya bonna folo halala mala illa aqaja arrahman bi yaminihi fo ala bo o tamaru kelen hake min bora ala kama ala ba minana kinin boloy fayurabbiha li sahibiha abe al-abugu kabugu atigiye kama yurabbi ahadukum faluwahu komi naw dola kere ka so deni ni ba mara na be korobaya kata chokomi aw fasilahu faluwahu aw fasilahu irwaid tigide sikra yala ciden ko faluwahu ba ko fasilahu parce que beye so deni de faluwa so deni de no fasilahu so deni de no mesebo tumbu yere koloshi nu ba ke ka ciden ka kuma la sagi nu shikra ube fula befo akon ni ayafo ni chogode la ube ayafo ni chogode la nu shikra kuma na chogoda ruben ni fo aw alabo o minana kinin bole ko maraye kalamoye ka bugiye kuma u dola kilembi ka so deni mara chogomi na be korobaya kata fo akake so belebele bayede alabo ni tamaro fana maratigi o chogode la ka bugu kata hatta teshira tamuratun ajam min uhudi fo tamaro kele mbaraji be bonya fo abe bonya kateme komi ka bonya kateme hudu kuluka tamaro kele mbaraji alaba bonya kata fo abe bonya kateme huni kulunga donc ni ya irana anka nyuma yake kasarakatu bo ni baraji nyini de o ko sugu munun temena uma haramu ya islam ya sariala me baraji tiyela gara baraji biye minye la gara sarakati bo alakama wa qawlu ni alako Allahu allazi khalaqakum thumma rajaqakum ay huwa al-khaliqu ar-raji'u ala de masain ni ayauda ala de masain na ba garjage يخرج الإنسان من بطن أمه أريانا لا علم له ولا سمع ولا بصر ألا بحدم ديم بو إبا كنو إلا نكولو فويتلا دوني تلا يتفهم يتفني ولا قوة فنغتلا
summa yarjuhu jami'a zalika bara zalika o kofe ala bini garjage nin bela nin kofe ibolen kofe ibe boy ba kono ilan kolonde be bo foitila ewa doni tela ite ewa menike ite yelike fangatela o kofe ala bini garjage nin bela abeni garjage finu be doila abeni garjage ni nana hakli soro baru yara ibe doni soro ala bene garjage ibe menike ibe yelike ibe na fanga soro abeni garjage nimbe kofe wori yasa wal libasa awa abena finu dima finu munu nye pare finu ye ani finu munu ni iwu do nubi isutura riyasa de pare finu wal libasa ani finu munu ni wu do ki resutura nu yedro wali mala abeni garjage abena ewa garjage na folo la nimbe kofe wali amulaka wal makathiban ani marafion ani baradaw ubebe na dima nim kofe ala de ben nimbe ke hadama genye summa yumitukum o kofe inyana malen kofe jinya kono ni ala nimbe kiye o kofe ala bena awfaqa ay bada hadhihi li hayati ni nyana ma yayin kofe ala bena awfaqa abena wala fatu summa yuhyikum yawmal qiyamati o fatuli fana kofe yawmal qiyamati do ala bawnyana ma yatuguni qiyamah tinaka wa qawluhu ta'ala ni ala ko hal min surakaikum ay alladhina ta'budunahum min dunillahi ala ko yala aw kabbato femunu nabake kubbato kufar alaka ube nabake kubbato kala kabbato lutoye yala fembe aw kabbato feun naban man yafalu min zalikum min shay munun forate yala fembe aw kabbato feuna min be seka nunun kewa min kabbato fenye iri mugoniye min kabbato fenni boliye min kabbato fenye tunguye min kabbato fenye kaburutiye min kabbato fenye iriye min kabbato fenye jinade yala aw kabbato fengu fembo aw kabbato fennu na ye munun bato ka farala ka min be seka nunun kewa o tebbato fewna fen tebbato femmunum bake kabbato kafar alaka foyi tola min be se ka dalike foyi tola min be se ka garjagalike foyi tola min be se ka doni di mugoma foyi tola min be se ka tilo di mugoma foyi tola min be se ka nyaadi mugoma ni be yelike nay foyi tola min be se ka fanga do mugola foyi tola min be se ka ewa finu don finu pare finu ani marafeu ani kabara daw ku dimani ala kelempewte ay la yaqdiru ahadun minhum ala fi'li shay min jalika akabbato fen fuyi takabbato fen na min be shaka fenke nununa balillah subhanahu wa ta'ala ala abila ala masamin senanda korota lendo huwa almustaqil bil khalqi wa rijri wal ihya wal imatati ala de kelempew minye dali ala kelempew de tay garjagali ala kelempew de tay nyanamali ala kelempew de tay fagali ala kelempew de tay summa yab'asul khalaiq yawm al-qiyamah o kofi ala be dam fembe kunu qiyamah ababe kunu wali haja qala bada haja kullihi ninde koso ala ko nimbe kofe subhanahu wa ta'ala amma yushrikun ko seniya be alaye ala korotale no kabo feum mawbe munun far alaka ay ta'ala wa taqaddasa wa tanajjaha wa ta'ajjama wa jalla wa ajja man ala korotale no ala seniyale no ala kabo ala bonyale no an yakuna lahu shariku je nyogon kake ala bolo aw najiru ube misaliya kake ala bolo aw musawi ube fenka ke minni ala ye kelenye ala senalundo uma aw waladu aw walidu ala senalendo ala kortalendo denka ke ala bolo be bange bagake ala kake ala bolo ala senalendo kortalendo kabon nunum bema bal huwa li ahadul fardu samadu ala de masa kelenye na kelem pewdo ni dan fem bebi makonyine ale de fe alladhi lam yalid wa lam yulad ala ma fen wolo fen ma wolo ama fen wolo wala mu yakunu lahu kufuwan ahad ala nu foyte kelenye ni foyte kelenye way ala kelem fe do balma qur'ana be minyira sunu tile balma nyode fo qur'ana be tawhidi ni beyede ala be akat tawhidi de sabati ka fo ale ala de dali ke ale de dama dali masale de garjagal kelay ewa awajibale ndo ale ala kelem fe de kabato
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. ظهر الفساد في البر والبحر. قال عدد من العلماء دونك بوجاته دوكو المراد بالبر ها هنا الفيافي وبالبحر الأمصار والقرى. توصيل كلاو دوكو كو ظهر الفساد في البر كو برين لانين مونيا كونغو كونونو وبالبحر na ko baji kore munye ko dugu mishenu ani dugu bawu do ye ayen tawsirin ni ko dela uye barri bil barri ha huna al fayafi barri ko o ye kungo kono na uye o bil bahri al amsar wal qura dugu bawu no dugu mishenu wa qala akharuna doni ke baga wore ko al bahru al amsar wal qura ko bahru ko o ye dugu bawu ni dugu mishenu uye ما كان من على جانب النهر دغم منum be ewa ko kerefelaula badangawla ko ye uluye وقال آخرون تشرك لوريكو بل المراد بالبر هو البر المعروف ko bari kore munye mana dugu kolo ko kanna min donendo ko baru ye ode وبالبحر هو البحر المعروف نا ko baji min donendo ko jini baju mana cinyali bangera dugu kolo ko kannaka cinyali bangera bajula وقال جيد بن رفي جهر الفساد يعني انقطاع المطر عن البر يعقب القحط وأكون على ko cinyali bangera dugu kolo ko kannaka yemunye sanji tigeli ni sanji tigra ni sanji tena sanji dese ni onana donc seneke feun ntenya ko oye dugu kolo ko kana chinyali wanil bahr yani dawabuhu aw ko baji mfana chinyali bangera baji mfana loye munye daba munundo penyana ma munumbe baji fana kono baji kono feun ulun nagasile wa qala atal qurashani al murad bil barri ma fihi min al madain wal qura والقراء بالبحر جزائره أتى قراساني فنكو كو بري يميني كو دوغو باو أنو دوغو ميشينوي كو بحري يميني جزائره مانا نباجي كونونا نباجي بتمي يرومونونا نوبي باجي كونونا نوبو كدوغوي ما على كل حال كما من فينكلندو البر ويدوغو كولو كوكاناي البحر ويباجي ويه شيالي بانغرا نونونا جهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس أي بان النقص في الجروي والشمار بسبب المعاشي لا نيني موني نغسلي بانغرا سنك فيونا أني إريدونا ني هدم دونك بولو لبارين وسبب في هذا أن الحدود إذا أقيمت انكفى الناس أكو سبب يموني mana sababu juman ba to ni hada marun ka junubu be caya dugu koloka fo dugu kolo seneke feun be nakasi iri deun be nakasi don feun ka songo be geleya ako asababu ye munye ni alaka haddun alaka hakkeun nu mashi nu jora dugu koloka de hada badun be yere mina kabo ala sosoma ni haddu jora dugu kolo kare hada madun bu yere mina kabo ala sosuma aw aksaruhum aw kasiru minhum ube hada maden chama ube hada madun mugo chama ubu yere mina kabo ala sosuma ni haddu sigira hada maden chama bu yere mina ube mugo bu yere mina ube mugo chama ube hada maden chama bu yere mina anta atil muharramat nute haramu ya koke weja turikatil maasi أو ني على سوسو فنا توراي كان سببا في حصول البركات من السماء والأرض ني على سوسو فنا توراي وبك سببو دي
ka barikado hera caman bo sankaba ina ka hera caman bo dugukolo ina ni ala soso nunu torai donc ni yai cinyali be dugukolo ka sababu ye munye hadamadun ka junubu bajun ewa jiwu nagasirawo baji kono fewu nagasirawo dugukolo ko kanna iridewu nagasirawo seneke fewu nagasirawo sababu were sitala banawu cayarawo ewa fitinawu carayarawo balawu cayarawo sababu were sitala ni junubute hadamadun ka junubu cayali de don o bolo be junubu mununke hadamadun be junubu mununke o de fuleka fitinawu ni balawu ni ewa kungu ni ewa fitinawu ni ewa minawu gelayari ni fewu wala soso debu ko caya dugukolo ka ala soso folo munye folo mushrikiya munun be dugukolo ka ani bidiya munun be dugukolo ka dina kono ala soso folo ye nunu de awa dugukolo ko kanna masiba bay abalaw be ayri den nagasi be aseneke fe nagasi munun be dum fe ewan songo gele yari munun be abe junubu de sababu don balimo wodi ato anana hadisa dola la haddu tuqamu fil ard khairu min an tumtaru 40 sabaha kiden ko haddu kele o kabbo dugukolo ka adakadi o ye hera e dugukolo dunko makateme sanji ka surawu ka tilebinani haddu kele boli dugukolo ka o hera be dugukolo dunko ka kateme sanji ka surawu ka tilebinani parce que haddu de be ke sababu ni mogo bu yere mina kabo junubuma o de ato Usman ibn Affan ko inna Allah la yanzu la yanzu bi sultani ma la yanzu bil Qur'an Usman ibn Affan ko ala be masakeke ka femdo ala soso do bo foshi ko bo jamana kono Qur'ana te se ko bo jamana kono parce que Qur'ana ka wajulu fe fulale be alnya serenya bagni mu'minu de nafa Qur'ana kolo ni ya kala ka mo wajuni Qur'ana mo min be siralanye mo min nye mu'mini ye Qur'ana wajulu be ulu de nafa mais mo min te siralanye mo min te mu'mini ye ma ko tala mumbe ulu mina kujo kubo ala sosola bamuru ube kaso ube bugoli mo yen ninke doro ni mo yen ninke jamana ko ni be fa no obe fama bolo iye mogo faga doro mbi faga iye sunyali ke doro mbi bolo tike iye jeniya ke doro haddu be boyla ni mogo minyen ninke silamiya sariya ma haddu nati ala meibe nyangi mbi nyangi ni bugoli doye ube mbi nyangi kanna polo hake do minaila ube mbi nyangi kido kasola nu obe jamana ukono ala soso be dogoya ube ate dogoya ala soso be dogoya junubu be dogoya awa jamana kadun kafa be sabati hera be sabati jamana kono fana amisaliya me jamana min kono aya Allah jete hari kafir jamana nye bolen do afia hari ko hashiri ni tarai ibafo nema be nimbulo saudi afuleke jinya be abe foko jamana mi ko silamiya sariya be hari na ya soro komu yere ka karamo ba fu hari na ya soro nagasi bala uma dafa 100% me dunya be ka fo jamana de fule ninye aka kiri be tigene qur'ana ni hadisa ni sariya ya saudi adro jinya be saudi adro jinya kono sino jamana site obe munun ni munafaqi tanuo ni ma soro jamana minye sheba nenene iba soro o jamana ye kaburu batolawye ube sufi uye jinya munafaqi munun te tawhid fi te sunna fi te sarafu kataburo fi beta wulude tanu saudiaka jamana jumambe ko sirama haddu be sariya be hari na ya soro nagasi bala jamana jumambe ko jamana imbebe kiri tigene qur'ana ni sunna ni saudiata be mi ati mais mogo bilale mbulu de contrôle de ubeta ewa jamana udo sheba nani na munu be Abubakar nunu kafira ubeta ulu tanuka jamana udo be woto foila kaburu batuni sufiyate ubeta ulu tanuka abe hasidiya wala mbali ma haddu joli ulu de be ke sababu ka hera nati jamana ula ala soso utoli ulu de be ke sababu ka hera nati jamana ula ala soso katto kuto katto ora tan andella ka fanko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko akoni mogo minye jiyan laje sisa
ako hera hera be diɲɛ kɔnɔ a bɛ tawhidi de sababu ye tawhidi sababu ala kelen pewu ka bato foyi kana bato ka fara ala kan mais a ko ni ye diɲɛ lajɛ fana tora bɛ diɲɛ kɔnɔ fa kullu sharri fil alam wal fitnatun wal bala'un wa qahatun wa taslitu li adu wa nahwi jalika sababuhu mukhalafatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa da'watu ila khairillah wonte mi ayo defo ako kojugu be diɲɛ kɔnɔ balaw be diɲɛ kɔnɔ fitina be diɲɛ kɔnɔ sanji dese be diɲɛ kɔnɔ ka juguw la suku bila silamaw ma ani olu n'a ɲɔgɔnnaw a ko a sababu tɛ foyi ye ni ciden sɔsɔli tɛ ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele ma ka taa ɲɔgɔn bato min na u bɛ weleli ka taa ala tana bato min na ko de tɔɔrɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ wala ni hadamadenw b'a fɛ dugukolo ka lafiya hɛrɛ kana dun ka faw ka sabati jamanaw kɔnɔ u ka fɛɛrɛ kɛ silamɛya ka adabu n'a ka sariya ala sɔsɔw ni ala kotaw olu ka to ye ala ko a ko jahara al-fasadu fil barri wal bahri ciɲali bangera dugukoro kokana ka ciɲali bangera bajinw la bima kasabati aydin nas ni hadamadenw ka bolola baara junubu sababu ye liyujiqahum ba'da alladhi amilu aw ala y'o kɛ mun na a y'o kɛ de pour que hadamadenw la nɛnɛ u ka baara kɛtaw dɔw la la'allahum yarjiuna a dɔw la u na sagu kɔfɛ ala ye sanji desew nasiri mun na ka iridenw nagasi sɛnɛkɛfɛnw ka nagasi bajirifɛnw jikɔnɔfɛnw ka nagasi ala y'a kɛ mun na a sababu ye de kala nɛnɛ an ka junubu dɔ la an ka junubu dɔ ka janga kata la pour an na sagan kɔ mais sisan mun bɛ fɔ duguw ni fɛnw na sanji dɛsɛ minnu nana iridenw nagasiri minnu nana jɛgɛ minnu tun bɛ sɔrɔ duguw kɔnɔ yawa jiɲɛ minnu tun bɛ duguw kɔnɔ n'o o jiɲɛw sisan foyi tɛ olu bɛ mun fɔ hali bi ko an ka sage ka taa kɔrɔlenw ma an tun bɛ yiri minnu sɔ an ka sage k'o yiriw sɔ an tun bɛ kaburu minnu kantigɛli ko an ka sage k'o kɛ k'a sɔrɔ a ka junubu de y'a to ninnu y'aw sɔrɔ ala ko nin kun ɲɛ de a ka saga kɔfɛ ala kelen pewu de ka bato foyi kana fara ala kan a ka ala sɔsɔw ni ala kotaw ni junubu bila mais a bɛ hadamadenw caman caagi ka taa junubu de ma hali bi u tɛ hakili sɔrɔ bon kasiri ko a ko de kosɔn ولهذا إذا نزل عيسى بن مريم عليه السلام في آخر الزمان أكو عيسى مريم الدنك جيان لباني عيسى جينا يحكم بهذه شريعتي عيسى به كيري تيغني ني سلاميا سريادي نيسى جينا جيان لبا أبي كيري تيغني سلاميا سريادي ني سريا المطهرة في ذلك الوقت ووقت لني سريا سينما ده Musa be Isa be kiri tigene ode o wakati la min qatl al-khinzir al-khinzir wa kasr al-salib o wadi al-jij'a ni Isa jigena abe lebe fa abe jiya kan lebe fa nasaraw ka kura aba be kari ka be boy sak ewa ni songo temina mogola de Isa te ni songo mina mogola silamiya sariya min fule sisa a hinnalen do yahuda ni nasara la yɛrɛ ni fanga bɛ silamiya sariya la a ye min bila yahuda ni nasara ko yɛrɛ hinna ye fɔlɔ ni silamiya sariya ni fanga bɛ silamaw la hali n'u ye silama jahadu wuli n'an taara yahuda ni nasara an bɛ u wele ka na silamiya ma de fɔlɔ seedi kuma fila n'u y'o fɔ ko banna n'u m'o fɔ ayiwa an b'a fɔ sisan a bɛ se ka to a ka yahuda n'a ka nasariya kan mais a bɛ nisɔngɔ di silamɛw ma san o san ni sɔnna o fana ma an t'u faga an b'u to ye dɛ u bɛ to u ka yahuda n'a ka nasariya kan u bɛ nisɔngɔ d'a ma san o san mais ni isa nana o de tɛ ye dɛ ni isa nana nisɔngɔ mina tɛ ye dɛ bunkasiri ko o de lijiyatu kore mun ye wa huwa tarikuha isa bɛ nisɔngɔ minalen to ye dɛ isa ta bɛ kɛ min ye fala yuqbal al-islam isa ta bɛ kɛ dɛ ina silamiya u bɛ isa ta jigina ka taa yahuda ni nasara ma hali silamiya sariya sisan ko nisɔngɔ min ka mina ni isa jigina o tɛ mina dɛ ale ta ye dɛ do silamiya kɔnɔ sisan u bɛ bamuru ina fa donc lew faga kun ye parce que yahuda ni nasaraw de bɛ ledu
isa be lebe faga puru kana le soro kadu uka kura aba kari kari de balmo ni panga be silamiya la hari igiliyo fule silama jamana la kura min be igiliyo la silama jamana la haramu ya lende do panga de te silamiya la doro sino haramu ya lendo igiliji ka ke silama jamana kono ka kuram bila sanfe haramu ya lendo silama jamana ula panga de te silama ula donc ni isa nana aba bekari فإذا أهلك الله في جمانه فإذا أهلك الله في جمانه الدجال وأتباعه ni ala ye dajjali halaki musa isa tilela ani dajjali tugubaw ni ala yulu halaki wa yajuja wa majuja ani yajuja ni majuja fana jamakulu min do nube be jala nunu fana halakira qila lil ardi abo fe dugu kolo ala ba fo dugu kolo ikhriji barakatiki ala ba fo dugu kolo ka baraka bo hera min bila baraka min bila abo fayakul min urmanati alfiyam min an-nas mandiri kele ni dugu kolo baraka be bo mandiri be nya seneke fe be nya mandiri kele jama de ba du kele mo kelen te sika du de jama de ba du mandiri ni kele ويسجلون بقحفها مندرنين كا اوا فرا وبشكا كي سما كومي تانتا كدوا كرو ni barika bedo na benya ويكفي لبن لهقت الجماعه من الناس اوا bagan kelen misi kelen nono ube saga kelen nono abe jama chaman de ba abe jama chaman de lawasa aba ubo وما جاءك إلا ببركات تنفيذ شريعة محمد صلى الله عليه وسلم أو بنكسير كو أمك فوي كما دي فم محمد كسريا بولي كبوا سرافه كم محمد كسريا بوا سرافه كو أو إيسا تلنين نمبكي أتكني في مريد محمد كسريا يمبوليني أسرع ودي بوكي وهيرانو بركة دي بوكي فكلما أقيم لأدلو كسرة البركات والخير ma bun kasina ako wakati ni tilenya jora dugu koloka barika be chaya dugu kolo da hera be chaya de wasabata fi shahin asabatira hadisa sahalen kono anna li fajira idha mata yastarihu minhu li ibadu wal biladu wasajaru wad dawab anana hadisa kono ko fajiri cinyale kila junubuto na sara Chiden ko jon la fira kabwama dugu la fira kabwama iru la fira kabwama dabaw la fira kabwama jaja ala sosora tora benimbeka dolomina jeni akelani gurujigini ke baga munumbe alwati munumbo ko suke drogo tala uni dolomina uni jeni akelaw ja utora be jon kala ka jon ka dugu koloka utora be dugu ka utora be iru ka utora be dabaw ka ala sosora tora benimbeka oda to ni ala sosok chayara dugu kolo barika be bo seneke feum ben nagasi dum feum ben nagasi jima feum ben nagasi mo kelen kele be ka dugu do amuno hari namma ke chokorba si jewnye folo am yere ye munu nye anye dugu do ye ewa jinye ewa yoron do be jida yoron do be jikura abe jikuro len sore wote jege ni wakatu na nyogonaw jege be mina de borow de be fa fo kata otorow ta puru katika jegeta abetununa bebi ka dugudo e fitine be ni mogo be sambi duru ni doni la sisa ibi ka dugudo i ka demisene wakata tumbe chogome taye sisa ibe ala kalilla mona dugu min kono ninte munye dugu mogo soro mun nana ya awla muna ya ndewa ibe fili duguma fengore tere ala soso ni junubu parce que folo mogo ni ala soso bambali munum bambula hasidiya bambali ani ewa ni nyogo ewa fagani ewa nyogo jugu ya min fule otunte ulu bolon hari mogo ya afokutu matta hudi fam bunte mi ayo fode
ako jamana na tilelende do tonyalite ko ala bo jamana indeme har ni kafir jamana do ako jamana inna allah la yansuru dawlatun adilatun wa in kanat kafira wa inna la yansuru dawlatun jalimatun wa in kana muslima Cheikh Sirabun temiyan ni fode ako ala be jamana min tilelendo ako ala bu deme harina ya soro tonyali kala harina ya soro kafiru de do ala be jamana min nu tilelendo harina ya soro kafiru de do ako me ala te jamana munu ni nyogon tonyo di tojani de be ala tu deme harina ya soro jamana nye silama jamana de Cheikh Sirabun temiyan ben ni fo an ka folo mogo ni y'a ye hera surelu ka utilelen de tundo ute ngalon na mogo siye nambara te ngalon te ɲɔgɔn janfante utilelen no ɲɔgɔn toɲo te uma dele ka ɲɔgɔn se faama ma hari ni faama anw ɲana faama wulila kana dugu la ko nana karasa de mina dɔ ka juru b'a la dɔ bɛ sɔrɔ a b'a fɔ kana taa n'a ye ne b'a sara mais bi ba kelen fa kelen yɛrɛ de bɛ t'i datugu ini min bɛ ba kelen fa kelen dɛ a b'i datugu a ka wari nɔfɛ fa kelen a b'i datugu a ka wari nɔfɛ kuma mana ko aw fa fɔlɔ de an bɛ mɔkɛ kelen an bɛ kabila kelen fɔlɔ la a tɛ jamu yɛrɛ la mais faamaw kanu minɛ mun da a ye mun kɛ dɔ de ka wari b'a la a y'a to ne y'a sara mais min tuma min anw ta kɛra ɲɔgɔn tɔɲɔ de tilebaliya ani fɛn ye a filɛ kɛ duguw lajɛ kɛ jamanaw lajɛ kɛ donc bunkasiri y'o de fɔ a ko ni teleya kɔni ni telenya n'a jɔra barika bɛ caya hɛrɛ bɛ saya o de y'a to a sabatira hadisa la fajiri n'a sara ciden ko a ko jɔnw lafira ka bɔ a ma duguw lafira ka bɔ a ma yiriw lafira ka bɔ a ma dabaw lafira ka bɔ a ma wa qawluhu ta'ala ni ala ko liyujiqahum ba'da allazi amilu pour ko lanenu ka baraw dola ali aya kata aya laba ay yabtalihim bi naqsil amwali wal anfus wa samarati mana ala be hada madaw la jarabi ni nafulu nagasiri ani nun nagasiri ani ridu nagasiri اغتبار منه ومجاجات لسانهم كل جربي نو يعني كو سراوكا كيتاكا ala be hada madu la jarabi ni na folon na gasini ani nun na gasini ani rido na gasini ku la jarabi anu ku saranu ka baraketa uya la allahum yarjiun adola unasage kasaye kabum minna munna ay anil maashi ala bu la lenu ka junubu la de ku la jarabi nu ka junubu adola unasage kabur ka ala asosowla kama qala ta'ala kum ni alako wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un ala ko ne ala yu la jarabi ni herawe ñu la jarabi ni juguma yo puru ka sagu ko summa qala ta'ala ko fi ala ko masamin qurtalenu qul shiru fil ardi mamura fuye ayatama dugu koloka fanzuru akalla jelike kayfa kana aqibatu alladhina min qablu mugo munun temena aw nyawu laban kera chogodi ayatama dugu koloka ni aka hakilu ye anaka farikolo aw dusukun na ka farikolo ayetta ma dugukolo kan ni dusukuni farikolo mo munun temina unye nu kera ala sosola we o laban kera chogodi ala ya bel laban ke laban jugude ka be halaki munna kana akisaruhum mushrikina parce que chaman tunye mushrikide ay fa anzuru ma halla bihum min takdhib rusul wa kufrin niam donc ayun la jemi ala yemun jiguka uye ciidew ngalon tigelin min ke anu ye ala kan nema munun fisur waliya u laban kera cogodi ala ye wa janga kata faso juman jigi kan aya alla jaw laban kera cogodi cogo mi ke donc wala afana ka janto aw yere la wala hadama de namba fe ewa dugu jamanun u kan lafiya abe dilolente faamu la koy anyere kan ka jogonye koy anyere kan ka jogonye de abe kana dilo faamu la foyi manyana bo nimake ni an ka sira lanye nan sira na alanye ala babe nyana bo kadama odi ato wa kazalika nuwalli bada zalimina bad
ala ko ale be tonyel kala de bila nyogon kunno ibn qayyim fana yofo akum mugo be chogomi aw billa halami na billa halabe chogomi o nyogona fama de be dauma ako we ala yere ka kiride ani ala yere ka kodo jamakulu be ako aka bara ketaw de ka fama be bila kunna jamakulu be aka bara ka fama de fulaw kunna aka na jalagili ka yoro were ay jalagili ka yere ka bara ketaw de la furo وكذلك نولي بعد ظالمين بعد كما تكونون يولى عليكم ودي to doni ka ba ko hada mado au be chogomi de au nyogona de fama be bila kunna abe chogomi au nyogona de fama be bila kunna ambe amma fo ewa fama jugu ka mugo marade men ni an yere ba fe an ka fama tilele un soro jamano ka dia fama nyuma un ka soro ambolo an kan ka jogo nyan kala soso utoy an kan ka jogo nye an kala soso ute ali ibn abi talib tilela parce que mugo murtila ale kama fu ya fa me sana ka fa mugo murtila bolon qawariju do nana ali ibn abi talib ako ali ako bakari tilela mugo shima murta bakari kama umaru tilela mugo shima murta kama munna mugo murtila e kama kapo ako ali ibn abi talib ko ako abubakari kan marafeun kera ne ali ne nyogona de umaru kan marafeun kera ne ali ne nyogona de men ne kan marafen kera ini nyogona de e qawarjuna nyogona wodi ato boli kera ne ko abubakari ne umaru kan marafeun nyana de men ne kan marafeun kera ini nyogona de wodi ato boli kera jabu soro la bolo ali ninde ke ka jabi ka kaba kuru fila da kono ni ninye Abdurmak ibn Marwan amba jigo fana do fana tilela mankan chayara masake ba kete masake ba donta ba kete ayam bita sonke ka dumuni ba tobe ka mo wole bena na dumuni ke aw dumuni ko fa ko jama a komba me aba fo masake yen ninke bon aw ba fe konne ka ke comme Abubakar nyogona ni Umaru nyogona wode kada wuyede jama ko masako ko ni de kadaji ikake kuma Abubakar na Umar ako au kake Abubakar na Umar kan marafi unya fawlake Abubakar Umar ye mo munum mara au kake ulu ye folo ne fana be ka Abubakar na Umar ye me au make Abubakar na Umar kan marafi ne be shika ka Abubakar na Umar ye tugudi donc an ka sira lanye nan sira lanye jamana imbe dia ni mushrikiya bambali min benin jamana in kono ni bidia bambali min benin jamana in kono ni ala soso munun benin jamana in kono ni ulu ewa bilala ube chamanyu ulu bila silama chamanyu bila mo chamanyu bila jamana in bedia ko yelema masai alade yornin tele be jamana yelema sam ewa barika bedo dugu kolola hera chaman de be bo jamana in kono me aw be ala soso la nu sigira aka keta aka donta keta e yere mani yere folo ala kan saganko anka ala kutabla donc o de fulene aya fanaye cinyali be dugu kolo ko kannaka cinyali be bajula jiwla fe ngoretere jumbude do ewa bete fanade ala kulli yujighum ba'da alladhi amira ma fa yankan ansaranan ka junube koy konye bara jugu munun ke ko Allah nene udola ama fo bede ado anka junubu do de fuleni nyefolo odi ato ayawre lala ko kunna ale tumbe hada madum mina nu ka bara keta de dugu koloka ma taraka ala jahriha min daba akonni ale tumbe hada madum mina nu ka junubu yere nu ka keta do ko damfe yere de tunte dugu koloka abebe halaki damfe klente to dugu koloka bebe halaki de mais ale take ka hada madum mina nu ka junubu bede abake kallanene adoni de la dropuru kan waju anka hakili soranka saganko fitinu de fule nunu laka hakki manda subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk سورة الروم آية بسبع شيء
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye kari suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani woro saharu jumada al-ula minye hijra sankalo duruna bisunye otani duruna miladi nasaro ka jate ba fulani mugani nani sankalo tani kelena bisunye otani wolon fulani ambe dawda bugu masjid rajaq ngambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. fa'ati jal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil ila akhir al-ayat. yaqulu ta'ala amira bi ita'i jal qurba haqqahu. alaya fo masamin korota lendo na be ñamari ali ke kanka balima suru hakke duma ay min al birri wasilati ñuma yala ani sinji tugu manay kanka ñuma min ke balima suru alay ñamari ka kaye ika sinji tugu ina ce. abdurrahman sadiko ay fa'atil qariba minka la hasbi قربه وحاجته. درمان ساريكو أكتا وسيريكونو أكو مغمين كسرو إلا إكبر مسرو أسو ni akabali masrunya hake kati mana ka haju hake mana ka hake dama ala hasabi qurbihi wa hajatihi haqqahu alladhi awjabahu ash-shari'u aw hadda alayhi min nafaqati. ako mo min kasurila ni hake minye ani haju hake min bala aka hake dama ka hake min islamiyya saraya wajibiya ika ube aka hake min islamiyya saraya lasu kuy kan nafaqati min ka kan nafaqati mununye min nafaqatil wajibat nafaqati mununye wajibiye wa sadaqati ani ikanka sadaqati munun dama wal hadiya ani kanka kado munun dama wal birri ani nyuma ya wassalam ani nyugon fo wal ikram
ani bonya min kaka ko kaye wala afu an jallatihi ani naye kataw ko munun ke ki segere ikaya fa ama wala wal musahamati an hafawatihi ani awa katwa abake ka ko munun kila ko munun manka kan noya kayma o yorola kaya fa kama o yorola man abdurrahman sadi ko nimbede be bal masruka hakke dilila bal masruka suru mani chogo aywa ubu nyuma yaku ye nuka suru nyali hakke de katima nuka haje hakke haju hakke islamiyya sare mi wajibika ani ayilla suka ki bilala o kan bal masruka nafaqatu dobe bal masru dobe uluka nafaqati ka wajibiye akoy ka jono ko hakke duma bal masru munun kan nafaqati keri ka wajibi de o ka hakke duma o wajibila bal masru dobe fana akan nafaqati ki ka wajibiye meibe nyuman kae ka to ka sarakatu dama ube ka kado dama har ni se tigide pour sinji tugu ina chebe se ka to ka kado dama ani nyuma yaw ani folin ani bonyaw ani akakato uko ani aye ko munun kuila munun manka ika ya fama ola ni bebe bal masru hakke de la yaro chide nyere de la ko fo abu daw bima taul akon ni be nyuma ya ka damina munun ka nafaqatini ka demba ya damina wala summa al aqrabu fal aqrab o ko fe mo ka surima balimo ka surima kata chogo mi nyuma ya kata o chogo de la ini mimbe bakre fakele oni ini mimbe fakelo o hakete kelenye ini mim fana be fala ani ini mi aw fa fulaw de do o te hakke kelenye donc bon abdurrahman sadi fule ko de fuye mogo ka gerima chogo mu ka suruma kata chogo mi nyuma ya kata o chogo de la nyuma ya kata o chogo de la akana ke ba ke kanyuman ke fendo ye balima suru do ye afo aw mo ke wude do ube aw fa wude do i balima do be bakelen fakele o hakke madama o te nyuma ya we o te balima suru ka hakke madama ebe minke wala imma e ba ke kam minke yoro jayinye yere jira ube togonyini sino min wajibiri ka folo ini min kasuru nu ota borala surunyali la gereyali ni suma surunyali ini min fana kasuru iko fana ke kata bali masuru hakke bedi kata ni chogodala ota bali misigini uni fanta fana tabe nawo ibe se ko lu fana take men nan ko sinji tugude o yede al aqrabu fal aqrab uluka gerima kata chogo min ka sinji tuguni o hakke donc nambora o yoro la ko wal miskina awa miskina fana ka hakke duma huwa alladhi la shay'a lahu yunfa'u alayhi miskina jonye bun kasiri ya tawsiranye ako alayya mugode mugomini foita bolo na ba yere na faqati nay aw lahu shay'un la yaqumu bi kifayatihi me doba bolo ube doba bolo de me ota awasota kan na faqati na kam musaqabu ninde to miskine foita bolo ube femba bolo me memba bolo atabo ayen nunun fana ka hakke dum ni ruwali be awye وابن السبيل أن يسرد وهو المسافر المحتاج إلى نفقة وما يحتاج إليه في سفره وابن السبيل ويتامدين